Nous avons reçu la visite du président de la Ligue de handball de Bamako et ses collaborateurs, le DTN, le secrétaire général et l'animateur. Ils sont tous là. Donc c'est pour s'entretenir avec vous à propos de la finale qui va venir le samedi. Donc nous sommes l'USFAS, nous relevons de la Ligue de Bamako. C'est dans ce cadre-là qu'il est là ce soir. Vraiment, on est content, sinon très content qu'il soit là pour cette visite de courtoisie. Monsieur le Président. Ok, merci beaucoup. Bonsoir. Bonsoir. Comme l'a dit Sanou, le coach Sanou, nous sommes là dans le cadre de la Supercoupe Marcel Daco. Vous êtes en compétition avec votre le Sigui de Kayes qui vous a tombé, qui vous a fait tomber la dernière fois. Donc c'est une opportunité qui vous est offerte pour corriger les insuffisances et montrer que vous avez travaillé, vous êtes là pour relever le défi. Parce que c'est, on peut dire que c'est un double défi. L'année passée, vous avez pu le prendre. Cette année, vous êtes encore au devant de la scène. Mais encore mieux, vous allez vous affronter. Vous allez affronter l'autre équipe qui vous a défait. Donc pour nous, l'objectif, c'est que la coupe reste, la super coupe reste à Bamako. Parce que la dernière fois, on a été tous surpris que vous êtes fait battre par le Sigui de Kayes. On a vu, il y avait beaucoup d'erreurs, il y avait trop de confiance. Donc mettez-vous en tête, la confiance, ça ne suffit pas. Si on vous donne 100 buts, marquez le 100 buts de la plus belle manière. Ça ne sert à rien de faire la magie devant les gardiens. Ça a beaucoup pesé sur vous. Et on a vu aussi qu'il y a certains qui s'étaient énervés. Bon. Si vous êtes en effectif réduit, même si vous jouez contre des nains, ça va jouer sur vous. Et aussi le manque de précision ou vouloir marquer en faisant des fantaisies. Il faut éviter cela. Donc je vais me répéter en bambara. Aw ni wula. Donc ligue nana ni n ka jɛɲɔgɔnw nana ka na ka a ka baara hukumu kɔnɔna la ka encourager, parce que samedi, n'Ala sɔnna ma, Super Coupe Marcel Dako, a kan ka jouer Sigui de Kayes contre la. Sigui de Kayes tɛ dunan, a tɛ dunan ye olu ma, sabu a jouera Coupe du Mali la. Donc u y'aw ci, aw n'u tilara ka bɛn tuguni. Donc aw kan ka jija, u y'a cili min kɛ k'a yira k'a fɔ a ye fili mun y'a sɔrɔ, a ye baara kɛ, a y'o filiw corriger pour que sini, sini le samedi, bɛɛ k'a ye k'a fɔ fili corrigera, a ka place ta. Parce que an tɛ se k'a faamu k'a fɔ USFAS ye nin san camanba kɛ, a bɛ nin niveau la, équipe kura ka na ka an ci cogo sugu dɔ la. Ne ka faamuni na, a cira kunba fila: excès de confiance, a dara a yɛrɛ la kojugu, a jɔn'u la, o ye fɔlɔ ye. Filanan, komi a tellement que a y'a bila kunna k'a bɛ s'u la, mɔgɔ caman taara kɛ ɲɛgɛbɛ ɲɛgɛbɛ ye gardien kɔrɔ bidon yɔrɔ la, kulonkɛ tɛ yen. Ni bi 100 dir'i ma, a don fo ka jɔ yugu. Donc a y'a jija a kana na Bamakɔ jigi tigɛ. Donc zena ta, n'Ala sɔnna ma, stade bɛna an ka salle kɔnɔna, an ni ekɔli ligue ni ekɔli dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc an y'o ekɔliw fara ɲɔgɔn kan. An bɛna équipe naani fɛn fɛn bɛna, mɔgɔ dɔw bɛ di bɛɛ ma k'olu supporter. Donc aw ekɔli damadɔw bɛ yen, olu kan ka d'aw ma. Bon, hali Kayi, puisque an bɛna kɛ jatigiya kosɔn, an bɛ Senu ekɔli ni Ɲamakɔrɔ ekɔli, o bɛ di, olu bɛ Kayi supporter parce que supporter t'u bolo. Mais aw, an ye ekɔli Lafiyabugu ekɔli ani je pense que, hein, donc Korofina, ayi, Korofina, Korofina t'a la, c'est Père Michel ani Wakamisogo. Donc olu de b'a supporter. Mais Wakamisogo kelen tɛ, parce que ekɔli damadɔ bɛ yen, Wakamisogo bɛ n'olu fara kan. Je pense que u bɛ ko k'u bɛ ekɔli saba saba sɔrɔ ka fara o kan, olu de bɛna aw supporter. Donc o bɛna fara a ka supporter kɔrɔw kan. Donc n'olu nana, a y'a jija a kana olu jigila tigɛ, parce que nin bɛna k'olu siɲɛ fɔlɔ ye ka na ka a supporter. Peut-être a ka performance bɛ se k'a to n'i y'a ye an ye Lafiyabugu ni Père Michel ta k'o bila a kɔrɔ. C'est pour que an ni école min bɛ baara kɛ fɛ, ani minnu ka surun, a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ facilement olu la, parce que o école ni sera handball la ɲinan. Malheureusement, Jikɔrɔni école tun t'a la, sinon o fana olu tun bɛ d'anw ma. Donc f'an ye baara kɛ k'a tila tila ten. Ba kɔfɛ, école minnu bɛ min tɛ Ɲamakɔrɔ ni Senu ye, olu bɛ COM supporter. AS Police, an ye commune 3, commune 3 école dɔw bɛna olu supporter. Donc tila tilali kɛra ten. Ɲinan ta fana événement, n'Ala y'an garisɛgɛ diya, premier ministre ale kɔni a invité len don. Donc n'ale sera ka na ka parrainer, o bɛ caman fara a a yangan kan. Donc o ye fɛn kura fana ye. Donc n'a aw kɛra jɔnjɔn tabaga ye o kɔrɔ, parce que san tɔw la ministre yɛrɛ tun tɛna. Ministre ye nali daminɛ sisan. Donc an ka premier ministre fana invité a ka na ka tulon denfaya ta. Donc a bɛ entraînement la, normalement an kun man ka ka entraînement jɔ, mais an ko an b'a dakuruɲɛ damadɔni fɔ a ye ka encourager. An kɔni an bɛ an sigilen don k'a fɔ coupe a bɛ ta, a bɛ to Bamakɔ yan. Donc a jija, surprise désagréable a kana na jigitigɛ foyi se mɔgɔ si ma. Ok, donc bonne chance. Ala ka an bɛn samedi. Merci.